Ambalma lamenikela ou salam alaikum ou klobe radio Bamako 24 de Kana kabo malikona na munumbi kan lame jamana fanfa jamana kononi jamana ko ka u bela jele foni ka ko nyumandon aw sogole mba ka radio Mandila Bamako 24 mimbe ina be kuna foni lateme aw bela jele to la jema dongodo abalma ke na udenga Abdoulaye Twalife ka soro nyima ba ni asuru beteli ka jeje sarila alebi ka bara u bela jele jetemine ka u foni ka ko nyumandon faso kononi faso ko kan doere taw maka usigi ga kuna foni makono kuna foni daludo cheni ala israelka kuna foni gere an sigile flekene kan ode kan be bi kuna foni la sotuma bi ndene do franje da mene don volo bi ndene benembe nazara san kalo sabana i mars kalo e bio klesheki ka soro kalo ni asoro ya rajaba kalo e ambalana ka fo bio kle mo anina ni jete la san kalo wolo vlana do hijira samba kele kemenani ani binani flasano dugo de bi ke alaka nyeka dama bakurumba fola bi kuna fonu fle bi marsikalo e o kleshegi marsikalo kleshegi e jense ngani kona na musula ka togola donkerali o kobe choko jumende langa jamana kono bi kuna foni famba ere de bina ko e kuna fono e nyefoli kula kata se bi anga jamana kono la kana balia bilama abe choko jumende la kuna fono e nyefoli kula anga jamana e kado ka fura ba do ni ko bismillah ni asoro te do re de coronavirus ko kuma mbese na o fura o kunvola ujingina anga jamana kono na juma temeni na kuna funu yenye foli kula muso chesirle ka muso foni ku tanuku barkada ube bara minna o kera kene minia sono sigira sibiri temeni na hotel de la Mitié la ko kera chiko jumla kuna funu yenye foli kula radio oxygen o tele soro o tele kele ko fanika sangelinda fa o kera kado ka fo kene ni ko ke wali nyimando ka nyesu sababu nyoma kuna funu yenye foli nunde binaka kuna fula pamba be kafara kuna fone wera ubina faran lasuma bala ngana udinga fa Abdoulaye Coulibaly ala ka nyeka dama kuna fono amba da meneka lona ka fo anga jamana kono bi mi ka do ka fo la kana balia e o kuma be sena juma temeni na wuli ka jo ke ba do ni asuro marfati do e ko kura olu ye wuli ka jo ta wuli ka jo mi ni asuro o nyesi dogo free marabuloma o ko ni ngera kamni so maneke kanye kono ton wati ula fo ka ta juma selu bele gele ke o be kise chika ba fonda inve ka nyesi dogo free ma fala fando fe dugula kana jagulu munu be ulube jabili tani kanya suma akoko ni ngelembe bi no wulila ku josaka ni wati bele kona na kamarafa ba fala ko fala feni kanya si fala fando iman la kana jagulu wula ku mbe uyoro ni bele no jabini kisawi adobe do like do atimere ubusoro ku kodu juma temene intala kisa e frabu kado soro ni ka bana ngaka sangani kuna fundi amero mene ko bi cheni ala ka kado ka fo amasi anima machama bi jete mine bi mamina seba fura ube kalanina nembe foka flefia la watikele kona na mau deselembe ka sunogo farabugu tama dugo mala kalo duru bojango soni ko beto sinanga jamana kona na nyema ube ulike jola ulike jo jimendo shuni kleni unyiniga ko franyela fangai fo malide ka lafia ubo puma de foka soro malibi ka yedinga kona na makunda ro mali rabi songa yedinga min kona na hal ni tigitala sango tigi wira la ni wati na no ifinitigala ka yo madabali bande la kambala biga wara ka dugu mine soni malito ebitega dishama ko ni atodi ka sobe ke be yoro do be atikuile ka takibita kuma foye kuma mimbe ni asoro no te ma do haklai fo chokola marfati do be feminga do lulu sakola ko de be ke feminga do lulu sakola kuma de be foye jamana ko be sina sangani wati bele ko na maliko kuma be beda ni nyema o mawuli ku jo shuni klami sega ka amba fo ka flefiala maliko ni ambe bolo minga bi ta choko nyuma ta ko na ka fo bi ko maliko ne ko mabise gitega daka ka fo ko maliko ne be famba le fe wal mali du kolo keka doka marabe famba ile fe o kuma ide numa wuli ko jobbi ambe bolo minka somie na tay ngoni mabi joro somie rebe na kechugo di ko koto sina ton sigi ba wanya foka tlaka flefiala u ka ferebe letike papier nu nte ko wuli ga jokke ni ka yoro nu jete men note la karambala worala de jamana imbasi gelabi do ko na ambe dugo de ke ala ka nga jamana kolusuma na mburai furaba min ya soro ni bele ile sigile me ka makono foto la jamana ka wuli ga jofe ko kana coronavirus ka se kana ne o fraye o pigiri kanu ke anga jamana kona na bele jilela jamana nyema uya yire ka fo la nyini mbe sina o bara o besina fura ko vola nun kumbera e ka do ka fo report min ya soro senue u kumbera ka do ka fo juma tebenina a keneka ministre min ya soro ka bara nyes nembe kene manga jamana kona na we Dr Fanda de a mbele ko fe ministre nyama tumbe jamana kuni tumbe we kuma munu fo bele ile ko fe ministry kuma na mowe kuna fundila wi bamana gana ikuma min fo anga Fanda lame nya vaccine sur la premier ministre bora ka fo
ka président fo ka vice président fo ka premier ministre fo ka équipe technique bɛɛ fo santé yɛrɛ dɔrɔn tɛ maliyɛn bɛɛ a n'an dɛmɛjɛkulu bɛɛ u tɛ se ka dɔ fɔ ka dɔ to bɛɛ mɔgɔ ma bɔ mɔgɔ la partenaire technique bɛɛ nin y'a yira a fɔra a kɛra an bɛ fɛ a k'o kuma lase an y'a fɔ an y'a kɛ a fɔra premier ministre bɔra k'a fɔ janvier plan de riposte kɛra bɛɛ y'a ye covid in kɛra cogo min na décembre la ka na bila janvier la depuis novembre a cayara mali ye a ka vaccin demande kɛ ani pays wɛrɛw an y'a fɔ an kun kan k'a sɔrɔ an yɛrɛ ka baara kɛcogo la an kun kan k'a sɔrɔ fin mars ni ala y'a kɛ le 5 mars la première semaine du mois de mars dɔgɔkun fɔlɔ yɛrɛ an ye nin sɔrɔ an ta ye nisɔndiya ani foli de ye o kɔrɔ b'a yira k'a fɔ ko gouvernement ye min fɔ a y'a kɛ u bɛ fo la o nisɔndiya filanan ye jumɛn ye bana in an b'a dɔn a ka jugu an bɛ geste barrière kɛ furaw bɛ kɛ ni vaccin nana o fana bɛ mɔgɔw hakili lasigi kosɛbɛ a fɔra kuma na yan ko n'i ye sahel jamana ta sahel n'i y'a ta G5 sahel la ni mali kɛra dugu fɔlɔ ye k'o sɔrɔ bi nimisi wasa tɛ tɛmɛ o kan dɛ an bɛ gouvernement fɔ cogo min na a n'an ka dɛmɛjɛkulu an b'a ɲini population fana fɛ vaccin bɛna taa kulu de la ani anw bɛɛ mɔgɔ min ye critère n'i kan ka tɛmɛ a sira fɛ u k'an faamuya vaccin nin ka ɲi namara t'a la a fura ka ɲi a fura nana minɛ minnu fana a y'a ye u bɛɛ datugulen don ka bila sumaya kɔnɔ o sumaya kelen de fana an bɛ taa bila an ka sumaya minɛnw fana kɔnɔ k'a lakana a bɛ taa kɛ mɔgɔ minnu na fana o sumaya minɛn kelen de fana bɛ taa se f'olu sigiyɔrɔ la donc ni mɔgɔ min na an ka dɔgɔtɔrɔw sera mɔgɔ minnu ma o ka ko in minɛ ni baraka ye parce que wari ba yirika de kɛra a la mali n'a ka jɛmɛkulu nin y'a kun fɔlɔ de a tɔ bɛ kɔ parce que 8 ɲɔgɔn ni kɔ o vaccin de kan ka na nin y'a kun fɔlɔ ye donc an kɔni autorité sanitaire anw nimisi wasalen don an b'an ka ɲɛmɔgɔw fo o y'a diya n bolo parce que n'i ye baara kɛ cogo o cogo minnu kan ka a tɔ la sankɔrɔta n'olu m'o kɛ a bɛ kɛ tɔ k'a jɛ président nana premier ministre nana tɛmɛ o kan o kɔrɔ ko mali bɛɛ bɛ yan a kɔni équipe fɛ u k'a dɔn k'u bɛ baara min na dɔgɔtɔrɔya baara ka gɛlɛn nin b'a yira u kana u saliya u bɛ min na a dɔnnen don n'a kun dɔnnen tɛ ni mɔgɔba ninnu tɛ na yan nɔ bi donc an b'an profiter k'a fɔ équipe ye personnel socio-sanitaire ye vraiment an b'u fo halisa u k'u jija kɔnɔkulu jeli de bɛ bi fɔ an ka nin ta nin baraka ye yala an bɛ kisi bana in tɔɔrɔ ma an k'a ɲɛsin ko wɛrɛw ma parce que bana wɛrɛw bɛ yen minnu tɛ kelen ye an b'olu bila dɛ mais nin fana kɛ bɛ ka dadigi kɛ ɲɛsinnen b'o ma baara nin an bɛ se k'a fɔ k'a daminɛ parce que baara nin a bɛ kɛ mɔgɔ dama de la n'o ye dɔgɔtɔrɔ ye bɛɛ b'a dɔn dɔgɔtɔrɔ de ɲɛsin don banaw ma donc olu kan ka lakana mɔgɔkɔrɔbaw kan ka lakana parce que bana nin a yɛrɛ la a ka jugu mɔgɔkɔrɔbaw ma olu bɛ lakana k'a ta san 60 la ka yɛlɛ mɔgɔw fana bɛ yen i b'a sɔrɔ bana wɛrɛ b'u la n'o ye jabɛti ye n'o ye tension ye n'o ye bana wɛrɛw ye i bɛ bana min na i bɛ fura ta don o don ɔ kɔrɔ ni covid nana o tigilamɔgɔw la a bɛ juguya a bɛ k'olu de la olu tɛ se ka kɛ jama kɔnɔ n'i ma olu jate k'u ɲini o baara daminɛna ka ban baara in fana m'a daminɛ bamakɔ de kɔnɔ o kɔrɔ tɛ k'an ɲana région tɔw kɔ dɛ an ma ɲin'u kɔ dɛ mais baara n'a taabolo don e y'a ye bana in kun ka jugu bamakɔ de n'i ye sigiyɔrɔma joli de i b'a sɔrɔ a 4 ou bien 5 bɛ bamakɔ kɔnɔ o fana ye bamakɔ n'a cogo ye faaba ka ko ka gɛlɛ a ko ka ca an baloden k'a fɔ ni tun ye kɛnɛya minisiri kan ye a fɔra cogo min na bana min n'a kuma bɛ sen na ala k'an kisi bana in a kɔlɔlɔ ma n'an bɔra ye k'a dɔn k'a fɔ te dɔ kuma cayalen bɛ bi an ka jamana kɔnɔ n'o te bɛ wele ko ashura bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ k'a dɔn k'a fɔ bi min ye ka dɔn k'a fɔ dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen in na kumaw cayara kosɛbɛ ashura nɔfɛ kɛnɛya tigilamaw ani ka dɔn k'a fɔ ashura yɛrɛ sababu ɲuman an wulila k'an jɔ ɲininkali ka ta ka ɲɛsin nin bɛɛ lajɛlen ma kɛnɛya tigilamaw ko ashura bilama dɔw ka fɔ la ko i ka dɔn ko n'i y'a min ko i ka dɔn ko fɛn dɔw b'a la bi minnu bɛ se ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin maa ma don nataw kɔnɔ na o kuma jaabi minɛ ka maa min da kɛnɛya tigilamaw ka bolo kan n'i y'a sɔrɔ jamana yɛrɛ ye ale yamaruya o ye Boubacar Jara de ye a ye kuma min fɔ o filɛ kɛcogo de b'a la o kɛcogo labatotɔla y'a kɛ an ye kelen kelen ta carton kelen kelen ta lo ni kelen kelen bɛɛ la carton kelen kelen bɛɛ te paquet fitininin i n'a fɔ barada ɲɛ kelen hakɛ o den 200 de bɛ kelen kelen bɛɛ kɔnɔ donc an y'o fɛn 5 de ta si ni si tɛ kelen maintenant ka sɔrɔ ka échantillon bɔ kelen kelen fana kɔnɔ k'a bila ka taa laboratoire la n'o ye LCV o ye laboratoire min ye olu ka sɛgɛsɛgɛli ɲɛsilen don pesticides de ma mɔgɔw bɛ fɛn minnu utiliser pour que ka fɛn ɲɛnamaw faga a kɛra foro kɔnɔna ye o a kɛra so kɔnɔna ye o mais en général c'est des pesticides donc olu ka ɲinini ɲɛsin b'o de ma et o kelen de ɲinina Faransi fana bon sɛgɛsɛgɛli sen fɛ a yira k'a fɔ lo 5 in na lo kelen dɔrɔn de bɛ yen ni pesticide yer'o la n'i y'o lo yɛrɛ jateminɛ ani Faransikaw ye sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a fɔ ko problème bɛ min na olu bɛ numéro ye kelen donc o kosɔn an ka baara taabolo la an ka ɲɛma a ye jaabi sɛbɛn k'a fɔ services ye minnu b'ale dɛmɛ ka sécurité assurer jamana kɔnɔ n'o ye douane ye n'o ye direction du commerce ye
n'o ye comme te do te ye groupe ye o gérelen do agriculture mɔgɔw fɛ donc a ye direction de l'agriculture mɔgɔw fana kunnafoniya a lettre kelen ampliation taara hali sécurité la o hukumu kɔnɔna na a bɛ ɲini u fɛ de bɛɛ ka wuli k'i jɔ ni zen wulikajɔ bɛ mun kosɔn wulikajɔ ɲɛsilen do te min na fɛn yera la pesticide yera la k'a fɔ ko a man ɲi adamaden ka consommation ma hali n'a sɔrɔ a tɛ girin k'i fa yɔrɔ kelen nka a kɔni man ɲi adamaden ma donc ko k'o de lajɛ sisan sur le marché k'o retirer k'o détruire o baara de daminɛlen sisan ŋaniya jugu dɔw nan'u sen don kow la k'a kɛ komi te yɛrɛ asura foyi man ɲi an m'o fɔ masi ye an ka lettres bɛ dalen filɛ résultat d'analyse filɛ nin ye lot kelen de yera k'a fɔ o man ɲi et o lot ni faransi ta in bɛɛ numéro bɛ taa bɛn u dun tɛ ɲɔgɔn kalama parce que LCV b'a kɛ don min anw bɛ échantillon bila ka taa u fɛ cogo min olu ti lot numéro dɔn u kɔni bɛ te fɛngɛ ten u yɛrɛ b'u ka code k'a la n'a sera anw ma de an bɛ équivalence kɛ o de y'a jira k'a fɔ ale te man ɲi et que min ka fisa min kan ka kɛ o ye ka te ɲini a bɛ wo o kɔnɔ ni mini ma se fɛn o fɛn ma k'o bɛɛ retirer pour que an ka jamanadenw kisi a kɔlɔlɔw ma. an b'a lɔn k'a fɔ nin kun ye Dr Bakari Jara Kan ye jamana ka kɛnɛya tigilama min bɛ yen n'o ka baara bɛnnen bɛ sɛgɛsɛgɛli ma kuma in tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ te ashura k'i k'a dɔn ko carton dɔ de yera n'a fɔra k'a fɔ ko carton in sɛgɛsɛgɛli dɔw la a na kɛ o kɛcogo maaw kan ka jateminɛw la wa o kan ka ɲini de k'o bɔ yen k'o kuma to senna dɔw wula k'u jɔ ko ashura yɛrɛ kɔni k'o man ɲi fiyewu ashura tigi yɛrɛ n'i y'a sɔrɔ Ouma Age ale yɛrɛ ɲɛfɔli ka ɲɛkɔrɔ kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ a ye kuma min fɔ o filɛ. n bɛ mun fɔ aw ɲɛna bi ne ye opérateur malien de aw fɛn fɛn bɛ yan aw bɛɛ bɛ n tɔgɔ mɛn mais mun bɛ yen a man ca dɛ mais bi bi in na n y'a dɔn réellement k'a fɔ n ka ko ka bon cogo min na aw fɛnɛ bolo parce que ni nkalon dɔ dar'i ka minɛn la mɔgɔ ka wuli ka kɛlɛ kɛ téléphone depuis kunun fo bi a ma jɔ aw k'a jateminɛ ne ye opérateur jeune de n bɛ jamana 17 de la jamana 17 in bɛɛ malien de bɛ ne bolo jamana 17 in bɛɛ la étranger tɛ dɛ Angola malien de bɛ n bolo yen Gabon malien de bɛ n bolo yen Côte d'Ivoire malien a si tɛ étranger n'a fɔra ni jamana 17 in la asura de bɛ san ni te bɛɛ ye ne ma lagosi jamana si la fo n yɛrɛ ka jamana n ye bolibanakaden de n ye lycée technique de kɛ n ye bourse sɔrɔ lycée technique la ka taa Algérie ka monnaie finance banque je suis banquier de formation mais aw yɛrɛ k'a lajɛ quelqu'un qui a une maîtrise à monnaie finance banque kana do te fere la bi kani imposer Afrique franchement tu sais ka foyi fo k'aw fo kɔ ka wale ɲuman dɔn parce que aw bɛ kɛlɛ mun kɛ la galon kɛlɛ ne tɛ don a la ko n'a kɛcogo je pense que aw caman ye kan ka mun tɔmɔ la a y'a tɔmɔ a la asura tɔgɔ la surtout réseau ka minnu ye n den fa k'a sɔrɔ u tɛ n dɔn mais a caman ye n ka parcours ye tɛg'o la parce que jeunesse bɛ fɛn fɛn kɛ Mali la ne b'u dɛmɛ o don o dɔrɔn festival dibi ne tun b'a kɛnɛ kan n ma deli ka se festival dibi la mais n y'a dɛmɛ parce que malien jeune de comme ne donc événement bɛ n'a fɔra i bɛ mɔgɔw dɛmɛ a la produit fɛnɛ ka wuli ka kɛlɛ kɛ nin kan kan a y'a papier ye cogo min na donc franchement n b'aw fo aw ka cɛsiri la halisa n bɛ continuer k'aw fo tugun a tɛ bɔ n kɔnɔ. o nin tun ye tesi ashura yɛrɛ maa min kɛra sababu ɲuman ye Ouma Age a y'a fɔ cogo min na an ka jamana kɔnɔ nin n'a ɲɔgɔnna caman bɛ yen senkɔrɔma cɛliw karisa bilama o ka nin hakilila in bɛ yen ɲɛta don ka ɲɛ sama ma jamana na e ka dɔn a caman bɛ yen ne ma fɔ k'a ka ɲi walima a man ɲi nka a caman bɛ yen bi dɔwɛrɛ tɛ yɛrɛ jago kɛba walima maa dɔ ka senkɔrɔma cɛli ka se k'a dili tigɛ sango ka se ka mangoya ta ka ɲɛsin ni bololafɛn ma o y'a caman kunba de ye k'an to ɲɔgɔn sensama na e ka dɔn jamana in kɔnɔ na ɲɛta o bɛ gɛlɛya ala k'an ka jamana kolosuma n'an bɔra yen talikokaw fɛ dɔgɔ fana tɛmɛnen in na olu kɔni wula ɲɔgɔn fɔnbala dɔ fɛ ka wulikajɔ kɛ ni ka ɲɛ su ka yɛrɛma kafo yɛrɛ ma mairie ka wulikajɔ ta ni ka taa cɛnniw yɛrɛ kɛ ka yɛrɛ k'a fɔ k'u ka yɔrɔ dɔw bɛ yen bi ko yɔrɔ in k'a ko taacogo man ɲi fiyewu olu kɔni fɛ u ka mara ɲɛmaw ka dibi de don baara in yɛrɛ bɛ yɔrɔ min nɔfɛ a ko bɛ cogo di u ka mairie n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Moribo Kamisogo ale b'a ɲɛfɔ an ye an k'a lamɛn. yɔrɔ mun ko don yɔrɔ mun kofɔlen don n bɛna gafew d'i ma yɔrɔ in ye réserve foncière de yɔrɔ in n bɛ Bugudani plan de lotissement de kɔnɔ approuvé de 2001 Bugudani ni Talikɔ quartier kɔrɔw don Bugudani ye Lafiyabugu yɔrɔ dɔ ye a fɛnɛ b'a fɔ a réhabilitation de kɛra mɔgɔw b'a fɔ lotissement nka réhabilitation de don parce que sigida kɔrɔ don réhabilitation in kɔnɔna na yɔrɔ in farala Bugudani plan de réhabilitation kan yɔrɔ in bɛ kɔ ni Talikɔ kaburudon kɔrɔ de ni ɲɔgɔn cɛ parce que kaburudon in datugulen don ɲinan y'a san 20 ye sariya b'a fɔ cogo min kaburudonw bɛ datugu ti dayɛlɛ fo ka san 50 hakɛ kɛ o ye siècle kilancɛ ye n'i ma fili ma ɲina kɔlɔlɔ laban mun kɛra Talikɔ ni maa yɛrɛ tora la maa 6 o kɛra en 2013 i bɛ k'a sigilen kura i bɛ k'a yɛrɛ nana yan a san bon maire Adama Sangare suspend a problème na Adama Sangare suspend a problème na
donc o ɲaman ko kelen de don ɲaman de bɛ k'a to ni talikokaw tɛ ka lafiya samiya fɛ sanji mana tɔni dɔrɔn du fɛn fɛn bɛ kɔda yan fan fɛ a si tɛ lafiya tuguni n'i y'a jateminɛ ni samiya fɛ n'i taar'i jɔ an ka pɔn minnu bɛ taliko bolo in sanfɛ ni an b'a fɔ ko taliko ni jogo duman pɔn ani mara pɔn o pɔn ninnu bɛ fa ɲaman na de o ji bɛ walankata ka taa mɔgɔw ka du kɔnɔ komi o ɲɛɲininiw kɛra k'a faamu k'a fɔ inondation kun de ye nin ye solution jumɛn b'a la bon sisan taliko dugukolo yɛrɛ ka place tɛ yen kɛnɛ mun ni taliko ka surun n'o ye espace in ye ni kɛnɛ in gouverneur y'a affecté talikokaw la en 2010 an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye maire kan ye Modibo Kane Kamisogo a fɔra cogo min na an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala k'a bila bɛɲɔgɔnya minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye Mamadou Awa Gassama jaabi CNT kɔdɛ na kɔsabɛrɛ ninnu ale kun tunnen bɛ maa caman ka fɔ la k'a yelen tɛ nka ko chambre ko de kun bɛ yen o y'ale fasola ko ye ale b'o fɛ ni fasoko daminɛ ale b'o de ta k'a bɛɛ to yen Mamadou Gassama ye kuma min fɔ o filɛ. N bɛ yan Samura Gitire n ye Samuru maa ye n ka dugu ye n ta n ka commune ye n ta n ka cercle ye n ta comme délégué an nana wotu la n ye candidat dɔ soutenu mun ye Jibi Njayi ye mais candidat dɔ bɔra mun ye maire kɔrɔ Ablaye Kamara o wotu la an y'o de kɛ a lɔgɔkun de samedi in ye ni dun bɛ taa wotu la commune cercle wɔɔrɔw la de bɛ Kayi cercle o cercle délégué 3 21 délégué ka fara OPA ma dugu kan o de ye 26 membres an y'o wotu de kɛ samedi dɔ o de y'a to bɛna kɛ yan ne tɛ kɛ CNT kɔnɔ différence min bɛ ne député tɔ cɛ ni Kayi ko nana ne bɛ Kayi ko ta priorité ni Yelimane ko nana n bɛ Yelimane ko ta priorité la n tun b'o de la n bɛ yan bi sini fana ça c'est bonne nouvelle pour les gens de Yelimane an ka sira tigɛra Maganfil Dabo ye laduta a fɔra n ye siɲɛ 100 n y'a ye siɲɛ 1 o de ka fisa o de y'a to maa ye maa caman ɲɛ kalamɛ mais an bɛ bɛn a la o a ma ban fɔlɔ 18 mois tan bɛ mais o de y'a to maa ye fɛn dɔ tun bɛ n kɔnɔ ni tun bɛ n tun b'a question posé mais dɔw posera o ye de jamana yi an mako bɛ fɛn dama minnu na problème min bɛ Mali kɔnɔ transition tɛ se ka bɛɛ jalabɔ mais an ka priorité ye mun ye ni kalan tɛ jamana min na jamana ye an denw ka l'avenir o daminɛna mun tɛmɛna o tɛmɛna filanan binkali min tun bɛ kɛ centre la o ka dabila sabanan économie ka sabati par défaut wurtu wa dala Mali la ko il y a pas de justice naaninan o ye de ka élection organisée crédible transparence o de tun bɛ ne la ani élection fɔra délai min na n'a bɛ se ka kɛ n'a se ka kɛ an ka kan k'o question posé et je crois que c'est le temps n'a ka di ne bɛ se ka ministre interpeller don nataw la a k'a fɔ n ye on est où par rapport les programmes. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Mamadou Awa Gassama kan ye an bɛ dugawu de kɛ fɛn fɛn faso ɲɛta ye n'o kuma bɛ bɛɛ da bi Mali ɲɛta ala ka n ka jamana bila o sira kan n'an bɔra ye an bɛ marisi kalo tile 8 bi o ye musolakaw tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnlen diɲɛsigiranni bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na marisi kalo yɛrɛ mun de don Fatumata Mayiga bi marisi kalo ye mun ye sango a tile 8 san o san 8 marisi bɛ ɲɛnajɛ diɲɛ musolakaw fɛ u tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnlen don ni don kofɔlen na musolakaw bɛ fara ɲɔgɔn kan kɛ ka hakili jagabɔ kɛ musow bɛɛ lajɛlen ka lahala kan diɲɛ fan bɛɛ kɔnɔ sɔrɔ minnu kɛra ani yɛlɛmani minnu kɛra kabini 8 marisi daminɛ waati fo bi ka olu ɲɛnajɛw kɛ ni don kelen na u bɛ baara bolodaw kɛ don nataw kama k'u ka hakɛw ɲini u yɛrɛ ye ani u denmusow minnu bɛna kɛ sini musokɔrɔbaw ye 8 marisi yɛrɛ nana cogo di a carila diɲɛ fan bɛɛ fɛ cogo di nacogoba fila bɛ ɲɛfɔ tarikuw la 8 marisi nacogo la ni o fɔlɔ ye Human Days américainkaw fɛ yen nɔ o ni journée des femmes européennes fɛ yen nɔ Human Days sɔrɔla min fɛ o de ye ko san 1999 février kalo dimanche laban musojɛkulu dɔw de wulila ka wulikajɔ kɛ k'a yira k'a fɔ ko olu fɛnɛ ni kalata ka kan o don wulikajɔ barika nana bonya kosɛbɛ fo k'a don tɔgɔ da ko Human Days ni o kɔrɔ ye ko musow ka don wa a don tora ka ɲɛnamaya États-Unis jamana kɔnɔ fo san 1914 journée des femmes européennes fɛ yen o sɔrɔla min fɛ san 1910 diɲɛ musow ka lajɛrɛ ba filanan sen fɛ Copenhague Clara Zetkin ni ale tun ye u ka ɲɛmɔgɔ ye ale kɔni ye laɲini kɛ k'a fɔ ko musow ni u tuguladon ka kan min sen fɛ u bɛ se ka o don ɲɛnajɛ wa k'u ka hakɛw ɲini ni o dɔ ye kalata hakɛw o ni hakɛ wɛrɛw ale ka o don laɲini bɛnna jamana 17 minnu kun ka cidenw kun bɛ kɛnɛ kan o don musow tɔgɔladon ka diɲɛ bɛɛ minɛ o sɔrɔla ni lajɛba filanan in de sen fɛ Copenhague a ka ɲɛnamaya o siɲɛ fɔlɔ kɛra marisi kalo tile 19 san 2011 Allemagne Autriche Danemark ani Suisse wa muso ni cɛ miliyɔn 1 de tun farala ɲɔgɔn kan o don san 1913
ani san 1994 ani 14 muso minnu bɛ Europe ani Russie olu nana fara ɲɔgɔn kan kɛ février kalo laban k'a bila mars kalo daminɛ la k'a yira k'a fɔ ko olu ka laɲini tɛ kɛlɛ ye wa olu bɛ fɛ diɲɛ musow bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. san 1917 Russie musow fɛnɛ bɔra ka kɛ jɛkuluba ye k'a yira k'a fɔ ko olu bɛ u dala dumuni de ɲini ani u cɛw ka segin ka bɔ kɛlɛkɛyɔrɔ la. san 1921 Russie jamana ɲɛmaa mun tun bɛ Lenin ale ye nin don kofɔlen ɲɛnamaya. Chance caman o kɔfɛ 8 mars tora ka ɲɛnamaya diɲɛ jamana caman fɛ i n'a fɔ Europe, Amérique du Nord ani jamana wɛrɛw. O waati laɲini tun ye ko musow ka bɔ den kɛrɛfɛnya la ani u ni cɛw ka sɔrɔw ka kɛ kelen ye baara yɔrɔw la. san 1977 diɲɛ tɔnba ye a yira k'a fɔ k'a b'a ka yamariya di ko jamana bɛɛ lajɛlen ka tile kelen di musow ma u ka se k'u ka hakɛw ɲini ani u ka bɛn ɲini diɲɛ fan bɛɛ fɛ. 8 mars kɔni lakodonna jamana caman fɛ o de la. Mali jamana ye a ɲɛnajɛli daminɛ san 1994 nga a bɛ san damadɔ bɔ 8 mars tɛ ka se ka ɲɛnajɛ Mali kɔnɔ i n'a fɔ a tun bɛ deli ka kɛ cogo min ka sabu kɛ lakanabaliya bɛnbaliya ani dusumakasi min bɛ musolakaw kan bi Mali kɔnɔ. Sabula don o don muso dɔ de den bɛ ka faga, don o don muso dɔ de cɛ bɛ ka faga, walima a fa walima a balimakɛ. An bɛ dugawu kɛ k'a ɲini masa Ala fɛ ale min dɛsɛ ko tɛ ni a delila a bɛ sɔn san wɛrɛ bi ɲɔgɔn kuma o k'a sɔrɔ bɛɛ ni lakana seginna ka na an faso Mali kɔnɔ 8 mars ka se ka ɲɛnajɛ an fana fɛ i n'a fɔ a tun bɛ deli ka kɛ cogo min ka kɔrɔ. N cɛ Fatumata Mayiga i ye kuma minnu fɔ n'a bɛɛ kun tɛ dɔrɛ bi ka ɲɛsin musolakaw olu tɔgɔla don ma yarabi Ala jamana in san wɛrɛ o k'a sɔrɔ 8 mars n b'a nisɔndiyala ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan. Nin ye kalanden ye an bolo bi a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ ye aw ka kumakan mɛn a ye ɲinini ka 8 mars ka Fatumata Mayiga ye min fɔ yarabi Ala baara in Ala k'a bila minɛ kɔnɔ. Hali bi Omu Dambele 8 mars ɲinɛsan kɔnɔ na tɛmu fɛn bɛ n'i y'a sɔrɔ n'a bilalen b'o minɛ kɔnɔ ɲinɛta in a tɛmu ye mun ye? N karamɔgɔ ɲinɛta in tɛmu a bɛ musow kan u ka furusow kɔnɔna la ani coronavirus bana bɛ ka diɲɛ jamana ɲagami cogo min na. Madame Buhari Bintu Funɛ Samakɛ a bɔra ka kuma musolakaw kan walasa coronavirus bana kelen bɛ ka diɲɛ jamana ɲagami cogo min na. Musow ka se k'a don ba la k'a fɔ ko coronavirus bana k'a bɛ diɲɛ kɔnɔ ani fura kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ ka di denmisɛnninw ma ani mɔgɔkɔrɔbaw ma u ka se k'a matarafa cogo min na ani gel minnu bɛ ka di ale ni masque minnu bɛ ka di u ka se k'a bila denmisɛnninw ka segu kɔnɔ ka taga n'a ye ekɔliw la. Musow k'u janto saniya la kosɛbɛ kosɛbɛ furusow kɔnɔnaw la ani musolakaw tɔɔrɔ min b'u ka furusow kɔnɔ ani ɲani minnu degun minnu b'u kan walasa ka se k'o wuli ka bɔ musolakaw bɛɛ lajɛlen kan. Cɛw ka se ka musow faamuya cogo min na k'a fɔ musow tɛ jɔn ye se ka musow fo k'u ko ɲuman dɔ cogo min na furuso kɔnɔna la musow u ni hakɛ dɔgɔya ka kan gouvernement kɔnɔna fɛnɛ la tuguni. Umu Dambele a y'a fɔ cogo min na marsikalo ɲinɛta in o y'an sɔrɔ cogo min na jamana bilama i ka dɔ gɛlɛyaba kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ marsikalo tile 8 kan ka kɛ tasibilaba ye a fɔra cogo min na k'a dɔn musolakaw fɛ mun de tun bɛ yen mun de tun kan ka kɛ ani anw yɛrɛ jɔnni o y'a kunba de yarabi Ala san wɛrɛ ta k'a sɔrɔ jamana in bilama a bɛ minɛ min kɔnɔna na san wɛrɛ ta k'a sɔrɔ an bɔra o gɛlɛyaw hokumu kɔnɔna na n'an bɔra ye hali bi 8 mars o ye kalo min ni musolakaw tɔgɔla don don n'i y'a sɔrɔ o tɔgɔla kalo don ka taa se a tile 8 yɛrɛ ma kɛ kɔn o ɲɛ télévision bɛ wele ko Muso TV an b'a lɔn k'a fɔ n'o ye radio oxygène yɛrɛ o télévision so o tigi n'i y'a sɔrɔ ye Madame Jabi Makɔrɔ Kamara k'a dɔn jamana in kɔnɔ na ale sugandira ɲinɛsan kɔnɔ na k'a kɛ muso cɛsirilenba ye ka taa bɛn ale yɛrɛ ka télé o dayɛlɛlen marsikalo tile 8 tɛmɛnen na ka na bɛn o sankumɛ ma o kɛra sɔrɔ jamana k'a ko la dɔn k'a fɔ muso cɛsirilen don ka taa foli ta ni ka ɲɛ sama ka bonyamasegin k'a ye min kɛra an ka dunanjigin soba bɛɛ wele ko hôtel de l'amitié a kɛra sibiri don a kɛnɛ kan ka foli di jamana ɲɛmaw ma ni hakilila ninnu na a b'a yira k'a fɔ maaw b'u cɛsiri ka tɛmɛ kɔrɔlen kan a bɛ dɔ bila a cɛsirilen don dɔ hakilila ko ale cɛsirilen tɛ a b'o bila u b'a cɛsiri dɔ yɛrɛ cɛsirilen don a b'o bila u bɛ dɔ fara a ka cɛsiri kan minisiri kɔrɔw Asitu Funɛ de don Asitu Funɛ Samakɛ Megan ale ye kuma ta kɛnɛ kan an ka lamɛn. Muso bɛ se ka sira jumɛn ni jumɛn ta walasa ka fɔ a ma ko muso cɛsirilen don an ko yanni an ka kɛ kuma ye ten an ka muso cɛsirilen dɔ ka taabolo n'a ka baara kelenw jira o ye Makɔrɔ Kamara ye Madame Jabi min yɛrɛ ye TV muso créé ale ye a kalan kɛ a wagati la baara ko tun tɛ yen a y'a jija sɛgɛn kɔnɔ k'a ka journal créé kabako ka b'o la ka radio créé ka b'o la ka imprimerie créé fo kana se nin télévision in ma a fɔli ka di nka a kɛli ka gɛlɛn fɛn bɛɛ tɛ se ka ɲɛfɔ surtout n'an y'a ye k'a fɔ an muso n'an tilala an ka kalan na an b'a ɲɛsin fɛn 2 de ma ka furu ka denw sɔrɔ
ka tila ka sigi ka baara kɛ a tɛ ɲɛ bɛɛ bolo nka alhamdulilayi a ɲɛna makoro bolo nka a kɛra gɛlɛya kɔnɔ mais diɲɛ na fɛn foyi tɛ kɛ ni barika b'a la ni gɛlɛya t'a la surtout n'a fɔra k'i ye muso ye aw yɛrɛ ka domaine kɔnɔ n'o ye communication ye o ko ma nɔgɔn hali dɔɔni nka alhamdulilayi a sera ka kɛ donc an ye misali ta ale de kan k'a fɔ ko i ye muso kun ye o tɛ dɛ muso cɛsirilen min bɛ se k'a kɔfilɛ a mɔgɔ ɲɔgɔn na min ka cɛsiri a bɛ tɔw pousser u fana ka ɲɔgɔn kɛ leadership tɛ siɲɛta ye ka ɲɔgɔn bɛn ka ɲɔgɔn lebu o tɛ leadership ye kan'i coro mɔgɔw kunna o tɛ leadership ye leadership ye i ka hakilinata i bɛ se k'a kɛ cogo min na tɔw ka ɲɛbɔ i fɛ ka tugu i kɔ ka tila k'olu fana bolo don baara la o de ye leadership nka anw fɛ yan Mali la leadership ye jumɛn ye kan'i coro mɔgɔw ka fɛn na k'u dɔgɔya k'u bagabaga k'u nunjuru minɛ ka to ka u tɛgɛla sɔn ka sɔrɔ ka jeliw bila olu k'o fɔ o tɛ leadership leader dogolen de don leader bɛ fɛn kɛ dibi de la sutura de kɔnɔ ka mɔgɔ ye k'a fɔ se t'a ye k'a dɛmɛ k'a lawuli k'a sɔrɔ i m'a fɔ jeli ye i m'a fɔ gawula ye o de ye leadership ye makɔrɔ y'o de kɛ o de la an y'ale ka exemple ta u y'a fɔ cogo min na nin n'a ɲɔgɔnna caman jamana musoba bɛɛ tun b'a kɛnɛ kan a bɛɛ y'a ka nisɔndiya yira fɔra cogo min na yarabi ala ka kɛcogo ɲuman hali bi ka se ka nisɔndiya k'a bila cɛsiri ani ka dɔn k'a fɔ ɲɛta minɛn kɔnɔ kɛnɛ in kan jabilakaw furumuso Makɔrɔ Kamara yɛrɛ min n'i y'a sɔrɔ n'a kɛra bonya ye ka ɲɛ salen yɛrɛ ma ka bɛn ni télévision so in san kunbɛ ye o nisɔndiya fila bɛɛ de kɔnɔ ni bonyamasegin kɛra ye Makɔrɔ ye kuma min fɔ kɛnɛ kan o filɛ. Ne tɔgɔ ko Madame Jabi Makɔrɔ Kamara ne ye journaliste de ne ye Muso TV promotrice ye ne yɛrɛ contana kojugu franchement ne contana parce que n'i bɛ fɛn daminɛ i t'a dɔn a bɛ kɛ min ye ne fɛnɛ kun t'a dɔn a bɛ kɛ min ye mais o bout de na ne ye mun ye ne sewara an bɛ dugawu kɛ de san wɛrɛ o k'a sɔrɔ an yera an dɔnna ka tɛmɛ ɲinan kan ne yɛrɛ nana presse baara daminɛ en 1986 ne ye université d'état de kɛ Biélorussie faculté de journalisme ne y'o de kɛ donc k'a ta o don na ka na komi a y'a fɔ cogo min na ne ye san 5 kɛ ORTM na comme reporter mais o y'a sɔrɔ an tɛ sara bénévole de y'a ye ne yɛrɛ n t'o la n ye n ta créé pendant tout ce temps ne ye baara kɛ j'ai été pendant 9 ans la présidente de l'association des femmes journalistes du Mali donc ne b'u dɔn u bɛ ne dɔn association in tellement que je tiens à l'association a kun ferekera sisan ne y'u wele an farala ɲɔgɔn kan tuguni ka fɛn daminɛ d'ailleurs mardi don o y'an ka conférence dɔ ye espace Bunakɔrɔ la donc non je les appelle u kana kunnafoni na parce que pour que mɔgɔw ka musow ka kunnafoni lase o y'a sɔrɔ musow yɛrɛ sen don a la musow yɛrɛ de bɛ muso dɔn i b'a sɔrɔ kuma caman bɛ yen ɲuman tɛ musow kan quoi mais pour que musow yɛrɛ ka kuma muso ɲɔgɔn kan il faut que i yɛrɛ ka don communication na ne b'u invité kosɛbɛ u ka caya volet in na bisu in na thème a diyara ne u y'a fɔ cogo min na musokun ani muso cɛsirilen o tɛ kelen muso k'i cɛsiri o de ka ɲi n'i y'i cɛsiri fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ i b'i ka denbaya épanoui cɛ bɛ épanoui nɔfɛ i yɛrɛ bɛ épanoui société fɛnɛ bɛ dɔ sɔrɔ mais n'i ma i cɛsiri n'i tora so k'an k'an bolo da cɛw kan o fɛnɛ ka gɛlɛn dɛ nisɔndiya ko ba min ye ne sɔrɔ a kɔnɔ o ka ca ne ye baara in daminɛ don min na ala ka hinɛ Amadu Tumani Ture la ale de ye 30,000 di ne ma ka kabako dayɛlɛ o kun ye kabako wari de ye ne bolo ne yɛrɛ t'a dɔn ko ne kun b'o ɲɔgɔn sɔrɔ ne y'o sɔrɔ san yɛlɛmani o san yɛlɛma o y'a sɔrɔ ne ye wari in dafa 1,200,000 ka moto san ka ordinateur san o y'a sɔrɔ a tɛ fanga la tuguni parce que a kɛra ka to transition de la n taara a nɔfɛ a ka so ala ka hinɛ a la k'a fɔ a ɲɛna ko ayiwa président e ye nin di ne ma e ye 150 di ne ma a ko walayi ne ye fɛn di mɔgɔ ma hali a jaga ne m'a di ma ne ɲɛna n k'i bɛ taa dun tiɲɛ na n ka foli bi o kɔfɛ UNESCO ye ne dɛmɛ ka imprimerie di yan journal caman tun bɛ imprimerie fɛ yen UNESCO ye ne dɛmɛ ka radio oxygène di yan ne yɛrɛ ye n jija n ye muso télé da ye donc o ye n ka nisɔndiya baden parce que n y'a daminɛ n t'a dɔn n bɛna fɛn sɔrɔ n ye fɛn sɔrɔ ka n t'a kɔnɔ bon dusukasiko o tɛ ban a la aw yɛrɛ b'a dɔn presse n'a dusukasiko tɛ ban procès n y'o kɛ n t'o hakɛ dɔn yɛrɛ mɔgɔw b'an wele procès la n tɛ hakɛ dɔn o la yɛrɛ donc o y'a dusukasi mais a nisɔndiyara o ka ca n'a dusukasi muso ne b'a fɔ u k'u jija u kana métier de média u kana bila presse u k'u jija la u kana bila n'u y'a bila u bɛ tunu. an valɔrɔ k'a fɔ ni tun ye Makɔrɔ Kamara ne tun y'ale kan ye radio oxygène ka taa se Muso TV sababu ɲuman ma fɔra cogo min na
ya rabbi ala ka san wɛrɛ ni ko irana o ka sɔrɔ baaraw bɛ ɲɛta sira wɛrɛ ka tuguni min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ka bon ka tɛmɛ ɲinata kan ala ka kɛ ten n'an bɔra ye 8 mars kɔnɔna na yirimajɔ sugu 8 mars yɛrɛ n'a sera musolakaw b'a filɛ cogo di yirimajɔ sugu kɔnɔ a ye muso dɔw sɔrɔ ni ka ɲininkali k'olu la u ye kuma min fɔ filɛ ne tɔgɔ ye Asetu Sise an bɛ yirimajɔ sugu kɔnɔ an bɛ feere la yan nɔ vraiment ɲina 8 mars a y'an sɔrɔ sini kɛnɛya la an bɛ ala fo k'a barikada 8 mars dabɔlen don musow ka sɛgɛn lafiɲɛ bɔ ɲina ta ye kuma a y'an sɔrɔ gɛlɛya la an b'a ala fo k'a barikada ala k'a san wɛrɛ ta ala k'o yira an na sini kɛnɛya la ɲina an m'aw ɲɛnajɛ k'a ko kɔnɔna na paseke k'a da gɛlɛya caman min b'an balimaw kan kɔrɔnfɛlaw la o de hokumu kɔnɔna na an ma ɲɛnajɛ kɛ ɲina ta la paseke mɔgɔ caman bi gɛlɛya la dɔw bi kɔngɔ na dɔw bi siyɔrɔ kuntanya na dɔw bi degun caman kɔnɔ bon o y'an musow ka ko de an b'an ka ɲɛnajɛ k'a la cogoya si de la 8 mars dabula ɲɛnajɛ kama mais ni ɲina ta y'an sɔrɔ gɛlɛya kɔnɔ vraiment ɲɛnajɛ man ka k'a la ne y'amina ta male yirimajɔ sugu la 8 mars kɔni ye hɛrɛ ni bari de an musow bolo an kɔni bɛ feere la ya an nisɔndiyalen don ala ka san yɛrɛ yira na ala ka san yɛrɛw sɛya ala ka kɛnɛw da an bɛɛ lajɛlen ma ala ka jamana lakana ne y'a Asetu So ye yirimajɔ sugu la ne bɛ na de feere bi 8 mars a bɛ aw bolo cogo di a taabolo ka ɲi nka u ka lutte musow ye ko min b'a to an bɛ lafiya an taw nɔgɔyara ka ban mais an denw olu ka lafiya furu kɔnɔ dɔ ka bɔ furu saba la 8 mars yɛrɛ n'a sera yan aw bolo mun don lafiya de don parce que musow y'u ka lafiya sɔrɔ o de kɔnɔna na 8 mars de kɔnɔna na o de y'an ka sɛgɛnw ko la dɔn ala ka san wɛrɛ yira an na kɛlɛ min b'an kan ala k'a ban pewu faama minnu b'an kan ala k'an fantanw hinɛ d'u la yarabi ne ye Jɛnɛba Samakɛ de ka bɔ yirimajɔ ne bɛ feere kɛ yirimajɔ sugu de la ka ɲɛsin merida ma an bɛ ala tanu 8 mars sera ka sɔrɔ an bɛ hɛrɛ la an bɛ ala tanu la n tɛ bɛɛ b'a dɔn ko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ mais gɛlɛya nin tɛ mɔgɔ ka cɛsiri balo o ye ne ka kuma ye ka fɔ muso ye bɛɛ k'i jija furu kɔni ni muso donna furu la ka ban e tɔgɔ ye ko cɛsiribaga da a bɛ cɛ bolo a t'i cɛ bolo i b'i cɛsiri de o de bɛ furu sutara bonya i kan ne b'a fɔ a ni ɲɛnajɛ man kan k'a da mun ka gɛlɛya bɛ mɔgɔw kan i bɛ taa sɔrɔ hali déplacement ka gɛlɛ dɔw ma mais n'a fɔra ko ɲɛnajɛ b'a la ɲɛnajɛ de ka di musow ye dɔ bɛ se k'i diyagoya ka taa k'a sɔrɔ a se t'a ye n bɛ maliden bɛɛ fo k'an ka jamana ɲɛmɔgɔw fo k'u jija kalifa mun kɛr'u la u k'o minɛn fa an balona ka fɔ ni tun ye yirimajɔ musolakaw kan ye 8 mars hukumu kɔnɔna na an bɛ dugawu de kɛ u y'a fɔ cogo min na ala ka bila basigi lafiya o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye madame Sagara Bintu Mayiga bi 8 mars ale b'a filɛ cogo di an ka lamɛn 8 mars ye hakɛ ɲini de ye mɔgɔw ye 8 mars kɛ dundun fɔ ni bala fɔ ni ambiance min ye muso minnu tɛmɛna an ka jamana kɔnɔ muso cɛsirilen minnu tɛmɛna u ye 8 mars ɲini hakɛ de kɔnɔ 8 mars yɛrɛ ye peine de ye pour ka hakɛ ɲini 8 mars kɔrɔ yɛrɛ filɛ ni bɛɛ b'a miiri k'a fɔ 8 mars i jɔ n ka dundun ta n ka bala ta non 8 mars to ye 8 mars ye hakɛ ɲini de ne kɔni bɛ min ɲini musow fɛ jamana sɛgɛnna jamana denw sɛgɛnna ni jamana ka di fɛn caman bi k'a kɔnɔ maa si t'o bali dundun bɛ fɔ tɛgɛrɛ bɛ fɔ kɛ mais an yɛrɛ balima ɲɔgɔn minnu tɔɔrɔ y'u sɔrɔ densaya jamana ci dusukasi depuis 2012 fo san an bi nin bɛɛ kɔnɔ jamana ma se ka lafiya jamana lafiya ye musow de ta ye muso ni denw ni du exemple de kan ka taa musow kan f'an k'a lajɛ an ka ko dɔ bila 8 mars tɛgɛrɛ fɔ n'a dundun fɔ a bɛ kɛ de ni jamana ka di jamana lafiyalen don jamana basigilen don ni lafiya tɛ jamana kɔnɔ an k'an ka hakɛw ɲini 8 mars kɔnɔ o ye musow yɛrɛ ka hakɛ ɲini de ye sisan bɛɛ de musow kan ka kuma an denw sara san de musow kan ka wuli an ka suguw cira sisan bɛɛ de an ka musow kan ka wuli muso bɛɛ ka bila hakili la 8 mars ye hakɛ ɲini de ye jamana filɛ ka ci an bɛ Bamakɔ centre min yɛrɛ kɔnɔ so ciw ni fɛn minnu b'a kɔnɔ ka jamana bɛɛ fili ɲɔgɔn kan i t'i ta fan dɔn i t'i na fan dɔn hala ka da maa minnu ka sow cira tan sisan an balimaw de don u bɛ kɛnɛma anw bɛ so kɔnɔ est ce que lafiya bɛ musow ye wa lafiya tɛ musow ye an ka jamana tɔɔrɔla jamanadenw tɔɔrɔla an bɛ mun 8 mars kɛ an t'an ka hakɛw ɲini mais ka jamana to nin kaliyali la n'anw kan bɛna dundun di tɛgɛrɛ fɔ mun wɛrɛ bɛ fɔ a bɛ fɔ an mɔgɔ tɛ jamana yɛrɛ la jamana musow de kan ka wuli k'u ka hakɛ 8 mars ye hakɛ ɲini de ye muso bɛɛ k'i tɛgɛ fara ɲɔgɔn kan an k'an ka hakɛw ɲini an balima minnu tɔɔrɔlen don an k'u dɛmɛ k'u soutenir tɔɔrɔ min bɛ yen nko kɛr'u la an bɛɛ jɛ don n'i ye sanu sɔrɔ ka wari sɔrɔ k'i balima dɔ ye dusukasi la wallahi tɛ lafiya ni balima t'a kɔnɔ i sigiɲɔgɔn ba kɔnɔ i tɛ se ka lafiya n'a y'a sɔrɔ i sigiɲɔgɔn lafiyalen tɛ Bamakɔ ka man kan ka 8 mars fêter centre bɛɛ de minɛnen don Farabugu minɛnen don a 100% an ye mun de ko o mɔgɔw ye musow kan k'u bɔ muso leader minnu bɛ yen wala mun de kɛra Farabugu ye an kan ka bɔ ka Farabugu soutenir 8 mars in kɔnɔ min kɛra Sankaw fɛ yen san
min kɛra Gawo ni Kidal sisan musow kan ka bɔ bi ko waleyaw de ta hali n'an b'an jɔ boulevard de kan musow kan ka fini rouge de don an ka taa jɔ boulevard kan tɔɔrɔ min bɛ jamana in kɔnɔ musow y'u ka 8 mars yɛrɛ fêter de kama bi an jɔlen filɛ ni boulevard kan ka kɛ banderole ye k'a kɔrɔta diɲɛ bɛɛ k'a ye n'o tun kɛra o ye koba de y'an fɛ fini don tɛ valeur ko ye sabi donba don musow bolo an ka hakɛ ɲini ba don musow bolo an bi Ala de deli Ala ka jisuma kɛ jamana in na. An balodan ka fɔ ni tun ye Madame Sagara Bintou Mayiga kan ye 8 mars k'a kan ka bila minɛn kɔnɔ na min bɛ n'i y'a sɔrɔ o tɛ tuloni yɛlɛ ye ka se ka dununba fɔ k'a sɔrɔ jamana bɛ gɛlɛya la Ala ka hakili ɲuman d'an ma n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔ kan Siri Kulibali b'e bolo bi. An karamɔgɔ an bɛ taa Nizeriya jamana kɔnɔna na coronavirus boloci baaraw kɔni daminɛna Abuja dugu kɔnɔna na Covax a fura 4 million bɔɲɔgɔnko o donna Nizeriya jamana kɔnɔna na bolociw kɔni daminɛna o y'a yira k'a bɛ daminɛ dɔgɔtɔrɔkaw la ko ni tilakɛlaw la k'u bɛ se mɔgɔkɔrɔbaw minnu si bɛ se san 60 bɔɲɔgɔnko ma a boloci baaraw daminɛna ka ban n'an bɔra an bɛ taa Suisse jamana ɲɛmaaw ni diɲɛ furadilansoba min bɛ yen nɔ Organisation mondiale de la santé OMS o y'a yira k'a fɔ ko ni fɛɛrɛ ma tigɛ teliya la ka Ebola bana ni ka fura ɲini a la ko Ebola bana kɔni k'a bɛna don Laginɛ Conakry jamana kɔnɔ na ko bɛna kɛ sababu ye Ebola bana bɛna Laginɛ jamana n'a kɛrɛfɛ jamanaw sɔrɔ o siratigɛ la o kɔni bɛ ka wulikajɔ sabati yaasa o bɛ se ka Ebola bana fura ɲini cogo min na don nataw la k'a boloci kɛ n'an bɔra an bɛ taa Benin jamana kɔnɔna na fanga sinamatɔ musoba min bɛ yen nɔ Arakiya Madugu ni musola kofɔlen kɔni ale minɛna arabadon ka sababuya kɛ sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ o y'a ye k'a fɔ kalata min labɛn min sera ni kalata nin yɛrɛ kan ka kɛ avril kalo tile 11 natɔ la ko ni musolaka in kɔni k'a ye lagosili ta ka ɲɛsin o kalata kofɔlen ma ko ni dun y'o ta ka lajɛ k'o bɛ dangarikɛ kalata na o de kɛra sababu ni musolaka in minɛ kiriw ni sɛgɛsɛgɛliw tɔ bɛ ka kɛ Benin faaba kɔnɔna na n'an bɔra a bɛ taa Senegal jamana kɔnɔna na Senegal jamana bilama kɔni kɛmɛ pasipali da ye k'a sababuya kɛ n'a hakili b'a la fanga sinamatɔ min bɛ Ousmane Sonko n'ale tun welelen don bɔgɔ jɛlen kan k'a sababuya kɛ ko a binna musolaka dɔ kan digidigi nasiraw fɛ ko fɔ a ye marifa kɛ k'a bagabaga jamana ɲɛmaaw kɔni Ousmane Sonko minɛ kabini n'o kɔni kɛra jamanadenw kɔni murutila ni ka dugu bɔlɔnfurancɛw minɛ ka fan bɛɛ kɛ sɔ ni mɔgɔrɔn ye o kɔni siratigɛ la u ni polisakaw kɔni karila ɲɔgɔn ta bilala forobamugu la maa 4 ɲɔgɔnna olu bɔnnɛn'u ni na yɔrɔ caman karila a ko senfɛ a yirala k'a fɔ k'u ye yɔrɔ caman fɛnɛ jeni wa musolaka min yɛrɛ tali dama kasi fanga na a yirala k'a fɔ ko musolaka ko fɔlen nin k'u taara u ka so kɔni filenkolon ci ni k'a da kolon ci an karamɔgɔ min sɔrɔ kɔfɛ kunnafoni na dɔ de tun ye nin an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka ko bila basigi minɛ kɔnɔ yaasa ka Senegalika in yɛrɛ prépare tigɛ di an ma i y'a fɔ cogo min na an ka maliden dɔ bɛ Senegal ni waati na an balimamuso e ye jɔnni ye ka bɔ Senegal. Ne tɔgɔ Jɛnɛbu Tarawele n ye maliden bɛ Senegal ni wagati in na Ablaye. Jɛnɛbu Tarawele an ye kunnafoni sɔrɔ ko juma tɛmɛnen na ko wulikajɔba kɛra Senegal jamana kɔnɔ na ko fɔ kasara dɔw bɔra la k'a sɔrɔ kɛ u ka fanga sina nɔfɛtɔ ko ye e bɛ a ko kɛra cogo di. Ablaye juma dugu bɛ jɛ wagati min na anw balila k'a ye jama fɛrɛnta bɔra ka bɛɛ daminɛ fan bɛɛ fɛ ka sababuya kɛ u ka wasaden min minɛlen b'u bolo n'o tɔgɔ ko Ousmane Sonko. Ousmane Sonko yɛrɛ ko a ye gɛlɛya ta ka ɲɛsin bugutigini dɔ ma bingani wale u fɛnɛ ye Ousmane Sonko in minɛ Senegal ka den bɛɛ de bɛ Ousmane Sonko in kɔ o ko fɔ ka Ousmane Sonko bila o de nana ni gɛlɛya in caman ye u ye Ousmane Sonko in yɛrɛ wele Ousmane a tatɔ tribunal de la k'a bɔra ni sira min k'a tun man ka bɔ n'o sira ye parce que o ye université mɔgɔw ka sira ye k'a ka taa munumunu Ousmane Sonko ma sɔn ale ko k'a tɛ taa munumunu k'ale bɛ bɔ ni université mɔgɔw ka sira de ye parce que université mɔgɔw fɛnɛ bɛɛ ale kanubaga ye denmisɛnninw de b'a kɔ Ablaye o de nana ni gɛlɛya caman ye k'a ɲɛsin Senegal yɔrɔ caman ma su bɔra la mɔgɔ caman joginna an kɔni bɛ dugawu de kɛ Ala k'a ko jasiran bonyana a masiba ye opposition ɲɛmɔgɔ don a ka jama ka ca o de nana ni nin ko in ye tan ka Senegal wuli k'a jɔ a sen 2 kan k'a daminɛ Faba la n'o ye Dakari ka taa a région caman na tubabuw ka yɔrɔ caman u y'o yɔrɔ caman tiɲɛ u ka nafamafɛn min bɛ yan k'a bɛ nafa se Senegalɛw yɛrɛ ma Senegalɛw wulila k'o caman tiɲɛ k'u ma jɛ ni Ousmane Sonko minɛli ko k'a bila joona ko n'a ma bila k'olu fana tɛ kɛlɛ bila tilara k'a fɔ ko président yɛrɛ ka b'u kunna k'u tɛ président yɛrɛ fɛ tugun ko président in de nana tugun a bɛ fɛ ka Ousmane Sonko minɛ ka don kaso la a ka mandat kɛ u ye kuma caman fɔ u ta ka 3e mandat fɛ k'a ka b'u kunna k'u ni yɛrɛ tɛ président yɛrɛ fɛ tugun k'a y'u sɛgɛn u tɔɔrɔ la o sabula n'a ye Ousmane Sonko in minɛ ka don kaso la a bɛ fɛrɛ a ka mandat ma k'a ka 3e mandat kɛ sabula mɔgɔ b'ale nɔfɛ k'i bɛ se k'ale gun k'ale bɔ yen ale tɛ fɛ k'i ye ase an bɛ min fɔ ka da nin kan an kɔni bɛ dugawu de kɛ Afrique jamana fɛn fɛn bɛ Ala ka bɛɛ kolo suma kɛrɛnkɛrɛnna Mali an b'a fɔ k'Ala ka jisuma k'a fura ye Ala ka jamana bɛɛ suma Ablaye Ala ka hakili ɲuman d'an ma ni Ala sɔnna ma kunnafoni nataw la